Balimao, très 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 urgent et très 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 bonne nouvelle. Maliens, nouvelle folo jumanye ko français ka sorasi u ka avion na ban hélicoptère be jigi hangar mun koro gwani mun koro ko français ya be bi awa français botola de flemme mali kono définitivement ko ka minan to fe be ku be ka be sisan non donc français ko bantola de flemme mali ko la o ye bonne nouvelle folo ye bonne nouvelle folo ye jumanye Maliens an ka surasiw ye terrorisiw u y'o repousser attaque kɛlen bɛ ka attaque planifier Mali fan bɛɛ bi u ye Kati attaquer ka Nara attaquer ka Segu attaquer an bɛ tila ka information bɛɛ di sisan nɔ mais l'armée malienne est en train de monter en puissance Mali armée ka avion dɔ fana bɛ yen u bɛ démonstration na n bɛna o fana bɔ k'o yira aw la bi vidéo y'a partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ Maliens n y'o de fɔ an ɲɛna n ko n'an bɛ taa an bɛ se awa an ye information min fana sɔrɔ tuguni Maliens ko Tessit Mali ye yɔrɔ min minɛ terroriste la ko Tessit terroriste wulilen bɛ ka taga an ka armée de attaquer o yɔrɔ la ko y'an ka sɔrɔsiw fana attaquer tuguni Kucala bon ko mɔgɔ dɔw banna la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ y'a kɔ kini Ala k'o nɔgɔya wallahi Mali sɔrɔsiw Ala ka barika dɔw la o de kosɔn n'i ye fɛn fɔ armée malienne ma dɔrɔn a bɛ Segu Tunkara biyɛli kule di parce que sɔrɔsiw de bɛ taga sɔrɔsiw de bɛ sɛgɛn ɲini sɔrɔsiw de bɛ taga ka si kungo kɔnɔ ka si saw ni ɲɛmɛrɛw tu la ka anw de nɔfɛ kɛlɛ kɛ an Segu ne Segu Tunkara mɔgɔ k'i tɛ sɔrɔsiw fɛ ne t'i fɛ sɔrɔsiw minnu bɛ marifa ci la dɛ k'i sigi ko l'armée ne monte pas en puissance ne tɛ fɛ k'o mɛn tulo la wallahi dimi o dimi bɛ na tile fila in na mɔgɔ dɔw b'u sigilen t'u ka salon kɔnɔ ko l'armée ne monte pas en puissance parce que dɔrɔn u tɛ Asimi fɛ parce que dɔrɔn u tɛ Sogɛli fɛ an dɔgɔnin minnu bɛ kɔrɔna an fa minnu bɛ kɔrɔna ani an balima minnu bɛ n'u ye marifa ta n'o ye sɔrɔsiw ye u bɛ k'olu ka vie bila danger la parce que u tɛ Asimi fɛ u bɛ dabila fu bɛ siri u la fana ni mɔgɔ y'a kɛ an bɛ yɛlɛ i kan fo ka k'i kunkolo sanfɛla la awa siyɛ tɛ bɔ a fan kan ni mɔgɔ min fana ko ni procureur ni juge min fana ko k'i bɛ wuli an ka mɔgɔ contre la ko parce que k'an bɛ ka armée défend Mali bɛ tila fila ye o siɲɛ fɛ an t'o diya mɔgɔ si bolo bilen o ye tɛrɛndelen de awa kala tɛ ci bubu mabɛrɛ hali kala tɛ ci a kunkolo cɛmancɛ la minnu bɛ armée la gosi ni mɔgɔ kan ka minɛ olu de kan ka minɛ o ye kuma bannen pewu Maliens an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se ka ɲɛfɔ Malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi an ka laɲini mun ye an ka laɲini bɛɛ bɛ ka sɔrɔ bi Mali armée bɛ ka monter puissance mun kɛ attaque wa hali Segu mara u ye attaque dɔ kɛ sɔgɔmada in na armée ye repousseli kɛ yen nɔ au moment où je vous parle Mali sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la an bɛ yɔrɔ na sisan nɔ u ye information dɔ fana bila Air Ivoire mɔgɔ bɔra ka information dɔ bila u bɛ fɛ ka panique de créer Maliens na Maliens a ye to transition kɔ aw kana bi panique kɔnɔna na dɛ n b'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔ si kana bi panique kɔnɔna na bɛɛ ka to transition kɔ an ka seko kɛ an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an bɛɛ ka wuli k'an cɛsiri mɔgɔ si kana paniquer je le dis haut et fort mɔgɔ si kana paniquer bɛɛ ka wuli k'i jɔ u ye hali fɛnw yɛrɛ prix yɛrɛ bila yɛrɛ o prix bɛ an bɛ tila k'o fana fɔ Malien den bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ donc o bɔra ministre des commerces et de la consommation donc an bɛ tila ka information di ko commerçant minnu bɛ ka dɔ fara fɛn prix kan a bɛɛ bɛ tila ka malo parce que u bɛ ka baara kɛ mɔgɔ wɛrɛw de commerçant dɔw bɛ fɛ fɛn prix ka yɛlɛ de commerçant dɔw bɛ yen olu bɛ faransi ka agent secret dɔw ye olu dɔw bɛ ka sabotage de kɛ ne m'a fɔ ɲɛna n ka kunun video la n ko système de sabotage dɔ de bɛ pour que ka fanga in yɛrɛ bin siɲɛ kelen justice niveau la u bɛ mɔgɔ bɛ transition fɔ u b'o minɛ k'o don kaso la justice niveau la o de banna koyi an t'a sigi bilen a ka kɛ bilen dɛ n'u ye mɔgɔ minɛ a y'a fɔ Facebook kan an bɛ jama labɔ jamana in tɛ mɔgɔ si tɛ taa k'i bɛ faransi sago kɛ bilen o banna koyi ni juge mun procureur mun dogolen bɛ faransi kɔfɛ awa an b'i yira diɲɛ la i ye mɔgɔ min ye o banna pewu ka baga ko e bɛ ka sɔrɔsiw défend kɛ wuli e kama o de banna Mali ko la bilen c'est terminé ni mun bɛ faransi fɛ o ka taa faransi nationalité ta c'est terminé i tɛ sigi k'i b'an faso ta k'a labila faransi ye minnu bɛ ka faransi la gosi ni e procurateur ma ɲini o nɔfɛ ni mɔgɔ wɛrɛ wulila o nɔfɛ k'e b'o minɛ ko parce que ko yo o tigi diffamé o de banna o terminé c'est terminé ni mɔgɔ bɔra k'an ka sɔrɔsiw la gosi a ye bɔ a tigi kama terminé trop c'est trop an b'an faso défend wa an bɛ san faso nɔfɛ an bɛ san ka sɔrɔsiw nɔfɛ c'est terminé an t'a sigi bilen o ka kɛ dɛ n'o ye gɔngɔni sigi mɔgɔ kunna a y'an wele c'est terminé Maliens an bɛ nisɔndiyalen don sa an kana an ka énergie bɛ perdu donc a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nouvelle dumanbaw bɛ yen an bɛna information bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛna nisɔndiya o de kosɔn an k'aw ma ko bi ye sini y'a la kale ye Maliens an bɛna image yira aw la aw bɛɛ lajɛlen bɛna nisɔndiya sisan nɔ donc an bɛ Mali kura min nɔfɛ o Mali kura de bɛ ka kɛ an ka conseil des ministres kɛra bi
conseil des ministres extraordinaire kɛra bi dimanche la gouvernement ye décision ɲɛnamaw ta an tɛna kuma gouvernement yɛrɛ bɛna bɔ ka kuma caman fana kan donc an tɛna pas k'an bila gouvernement ɲa an kɔni bɛ mɔgɔ an bɛ kuma mun fɔ mɔgɔw ɲɛna an sago ye mun ye an sago de bɛ ka na ni ala na kɛra sɔnna ma Mali kura in an b'a nɔfɛ caman bɛna kɛ Mali kura in na vidéoman minnu fana bɛ ka transition supporter a ye taga aw tɔ la mais aw kana mɔgɔ nɛni dɔrɔn aw kana mɔgɔ dɔgɔ dɛ mais ni mɔgɔ ye Mali sɔrɔsiw dɔgɔya ka armée dɔgɔya m'a fɔ n ko ni mɔgɔ min ye Choguel dɔgɔya ou bien ka Assimi dɔgɔya dɛ a bɛ se k'o tigi mais ni mɔgɔ min ye Mali armée de dɔgɔya wallahi a kana hinɛ a tigi la mais aw kana tigi nɛni dɔrɔn a kana nkalon fana dɔrɔn a la mais juge mun bɛ bɔ ou bien procureur bɛ bɔ k'e bɛ wuli o tigi kama i b'a taa sɔrɔ i ɲa i bɛ taga Faransi la i bɛ taa Faransi passeport ta c'est terminé cɛ mɔgɔ si tɛ ta otage la bilen mɔgɔ si tɛ terroriser bilen trop c'est trop a y'an tɔɲɛ trop wallahi maliyɛnw an ka nin n bɛna démonstration yira aw la sisan nɔ aw bɛɛ bɛna nisɔndiya voilà la démonstration voici la démonstration ko français ka guayirlaban k'u y'o bɔ Mali kɔnɔ na de ko c'est terminé donc français ka fɛngɛ mun bɛ yen nɔ k'u y'a bɔ Mali kɔnɔ ko c'est terminé donc o photo filɛ nin français bɛ k'u ka kasa kuru ka bɔ Gawo a photo filɛ nin aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a photo la français bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Gawo a photo filɛ nin voilà français ka minɛnaba mun bɛ yen nɔ u ka avion bɛ bila fɛnaba mun kɔnɔ u bɔtɔ filɛ a y'a remarqué dɔrɔn France bɛ ka kasaw kuru ka bɔ bi o bi kelen Mali Nord bɛ ka attaquer Mali Centre bɛ ka attaquer Kayimara bɛ ka attaquer bɛ ka planifier yɔrɔ bɛɛ la Kucala olu bɛɛ b'a la bon bɛɛ l'armée malienne est en train de résister ala ɲɛ yɔrɔ min minɛ terroristes la Asongo Mali Nord la zone de Tessit Mali armée 109 kɛ a tɛ se yɔrɔ min na f'an y'a libéré fo France kun kɛlen bɛ ka taa diɲɛ force bɛ wele ou bien ka taa n ka sɔrɔsiw attaquer au moment où je vous parle mais l'armée malienne est en train de résister a y'an ka avion kura dɔ bila alerte la n bɛ tila k'o fana photo yira aw la tuguni Barkhane Macron ko a ye nin kuma lamɛn dɛ lors d'une réunion secrète avec son chef de cabinet Emmanuel Macron dit les réseaux sociaux nous ont piégés le Mali ne devait pas avoir accès à Facebook ils utilisent leur langue pour communiquer ils abandonnent les journaux nos chaînes télévisées TV5 RFI, France 24, les Maliens ne regardent plus ça. Ce sont les vidéomans que les Maliens regardent aujourd'hui et ce sont les vidéomans qui sont en train d'éveiller les Maliens contre la France. Quelle stratégie devons-nous avoir pour les empêcher de s'informer sur les réseaux sociaux? D'ici 10 août, j'enverrai 2 personnes aux États-Unis pour ce problème. Macron ko d'ici le 10 août, en même temps aussi, yani uti kalo kile tancha kube kabako do wuli Mali kono komi nyoko madili kake ama ata kube kacha sa awa Macron nya fo awa be kake Niger mo fana wulembe manifestation na kute fe ka Francis surasu ye Niger population fana wulembe bi kute Francis fe bi kute Francis fe chini kanga duwa de minena mo be ka transition supporter bi aya doka sinoko ko ngomira la modi en environnement be kan tege di nyoko ma tous ceux qui supportent la transition angana nyoko critiquer Mali SE aye mogo bla ɲɔgɔnna dabila ka vidéoman dɔ wele ko o bla vidéoman dɔ la SE de b'a kɛra de a mogo bɛ SE de kɔnɔ a y'a dabila an bɛ union de la sisan Mali vidéoman bɛɛ Mali yɛrɛwolo déboussant par M5 RFP mouvement victoire et gloire CDM mouvement comment on appelle là GPM ani mouvement to ani CPM de Dr Alain Bokoum ani mouvement caman peut-être ngakili bɛ bɔ dɔ kɔ mais aw kana dimi dɛ an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi anw de bɛ fala anw de bɛ bala an kana se ɲɔgɔn ma an kana ɲini k'an bɛ ɲɔgɔn détruire wallahi billahi n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi politicien kɔrɔba ninnu tɛna bilen mais n'an kɛlɛla sɔrɔsi dɔw bɛ yen u bɛ fɛ k'an fara de pour que adama mɔgɔw bɛ se ka na cogoya min na sɔrɔsi dɔw de b'o baara la mɔgɔ tɛ k'o baara kɛ dɛ sɔrɔsi dɔw ka jugu ni politiciens ye o sɔrɔsiw bɛ u la fana olu de bɛ k'an bɛɛ fara bi u bɛ téléphone ta allo Segu Tunkara po Segu Tunkara kama Segu Tunkara ye million 50 minɛ Choguel la ha voilà aw b'a kun fɛ koyi Segu Tunkara villa b'a bolo étage b'a bolo bon o bɛ fɔ dɔrɔn e bɛ bila Segu Tunkara contre la mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka baara kɛ dɛ a bɛ ka bɔ SE de la muso nafikini dɔ bɛ yen a y'a kɔlɔsi an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donnons-nous la main an minnu bɛ transition kɔ bi an kana kɛlɛ an kana wuli ɲɔgɔn contre la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Maliyɛnw bɛna kabako dɔ yira aw la bi aw yɛrɛ bɛna nisɔndiya bi vidéo in ka di fo ka faga Maliyɛnw Macron ma nin kuma fɔ sisan nɔ awa Mali armée kɛlɛ bɛ ka avion kura min ta a y'a lamɛn Quand Barkhane annonce le démontage de son dernier hangar à Gao, Dieu merci alors, il lui reste maintenant la mission des Nations Unies qui doit aussi plier bagage, aussi les prochaines, seuls les Maliens peuvent assurer leur propre sécurité. Comment bana peu? Barkhane beka minana bambeche. Francis Rossouga minana ban de flene, ou beka tcheka bo Gao.
Waaw, filɛ ka gawo bila. Donc malien, anga armée be ka monter puissance ke. Kita fana ou ye attaque ke kita. Ou ye attaque ke kita. Mais information tellement dobe amet la ko fana bla malien bela jelen ko mais malien. Information tellement dobe non ameno bla bela jelen ko mais. Voilà. Information tellement dobe non ameno bla malien bela jelen bela mais. Donc ko attaque be ka ke dugu do la. Donc kanga armée ka wuli ka taga yi. Amena ro kala ambe je kala me ñogon fe. Sou ambe muñina aw fe déplacer kata e muye voilà donc e sirbala ani e ñono ni ata la kilomètre e pisaba sirbala ani ñono kilomètre pisaba wode be donc ko na la terrorisme donc we sirbala e wa ke posé yani ga sirbala donc akara posé donc awa mali autorité mogo mali e sorasu ay wulga jokke ni ko la de mogo toro no mogo ñando iga mina o balla jigi ibu war sara donc e terrorisme posu Allah Mali vraiment ala kan kisoma donc ko nala Mali et autorité vous êtes au courant ko anga enyafo groupe do nga nyafo awa e gen groupe awa faga do e Mali sera sous là donc awa terrorisme la poste à Sirbala ñona marado dans la région de Ségou Sirbala ni ñona kilomètre bisaba ambe anga sugoro glan usine be yoromina Allahu akbar ni kere midi wati donc Malien biais dimanche 7 août 2022 aw bela jele ni kuma mesanno ko terroristes be ka taga u be ka sabotage de ke mamalien si kana paniquer avion mamboro anga avion do bara damne sa men avion in photo irawla mais yanango ke anga ko be ka taga ko terroristes ko nyono mara la Ségou ko terroristes ambe fe Mali surasu kani mais Mali autorité de transport ay ni kuma la mais c'est très important ko terroristes keleme ka taga checkpoint de sigi ube wari mina mogole na fo police ube wari ne mogola chogoya mina ka tla ki ka mina onaje nu sago ye muyo bota au na nga na me nyogo fe le 6 août 2022 anga na me 6 août 2022 pays de en direct numéro 1 voilà donc bi voilà donc ambata est dans la région de Ségou ambata est ñona marala ambata yora jume ambata est sirbala donc ni ata la ja anga e sorogla isni be yenno fana donc e sirbala ni ata la ja ay yaniga soma donc awa e terrorisme ma jugu awa ma halaklu donc awa we yenke posi donc yaniga se sirbala wa soro e posi de be donc e terrorisme ka posu wara bi sara donc bu kala aga mobile fana e contrôler minan fe mun kaduye u ba laje aywa ka minan lajigi donc aywa tati mena shit ba mo shit sala kuma aywa Mali sarasu ambe muñina aw fe ay déplacer kata e muye voilà donc e sirbala ani e ñono ni ata la kilomètre e pisaba sirbala ani ñono kilomètre pisaba wode be donc ko na la terrorisme donc we sirbala aywa e ke posé ko e anga sogoro la usine be Ségou marla ko Siribala donc ko terroristes keleme ka taga yoro sira de tege mogo la sisan ambe yoro na sisan mais ci kan ni ala sɔnna ma asimiya mɛ déjà awa bara bana pewu avion courant b'an bolo aw ni an ka janga avion courant na jɛ ɲɔgɔn fɛ ko Niger mɔgɔ fana bɔra ko Faransi ka taga ka bɔ Niger a filɛ nin. Au Niger, la tension monte entre les autorités et la société civile. Une quinzaine d'organisations de la société civile nigériane ont lancé mercredi un mouvement dénommé M62, Union sacrée pour la sauvegarde de la souveraineté et de la dignité du peuple, en vue de s'opposer à la présence militaire française au Niger, considérant les multiples assassinats. Donc, Français ou ka surasu be ka bɔ Mali la u be ka taa Niger de Niger mɔgɔw fana wulila k'u kunbɛn k'u ayi dɛ ko yan tɛ dɛ olu de fana filɛ grève la tantôt an ka lajɛ. Par la force Barkhane chassée du Mali et illégalement présente sur notre territoire qu'elle estime conquis pour matérialiser son dessein funèbre de déstabilisation du Sahel, réitérons notre opposition à la présence militaire française dans notre pays et exigeons son départ immédiat, ont écrit les organisations de la société civile, parmi lesquelles des associations de défense des droits de l'homme et des syndicats. Lançons la semaine de la dignité à compter de ce jeudi mercredi 3 août, marquant le 62e anniversaire de la date de la proclamation de l'indépendance du Niger et engageons à cet effet tous les citoyens à se constituer en comité citoyen pour la dignité dont les... Niger mɔgɔ de filɛ ka bɔ dɛ ko Faransi tɛ taga Niger
Assimi Francis gain Francis bolla ka betaka adogo Niger mogo de fana bolen flede koute Francis fait bi koute Francis fait chini ko Francis ka taka ka bon Niger nin kera bonya de gunende magoro me kasila dongo do ko ko Assimi yale lebude ko tafante Francis la Francis ko san kutu ka mogo be bla ka ta Niger ko be do bla ka taka Sahel yoro fana u yoro fana information di ambetla ka kuma o yoro fana ka sa Malien anyo de fa bela jelena ko nambeta ambesi ala be Mali fe Malien mena Mali avion kura mi soro awakana anga surasu opération keletigi mogo ou ye opération ke Malien ou tagara ou ye opération ke ayalaje ou ye terrorisme goshi ayalaje ka terrorisme ka moto de boshula Mali surasu de fle ka terrorisme ka moto boshula ou be essence frata essence fleni terrorisme be essence mita anyata essence la ou ye ni be boshi terrorisme la nie fenga de comment on appelle la keletigi anga opération keletigi de mogo fle kan baraka tanto de ayoro se benefle les forces armées Getia keletigi une offensive dans le cercle de Bankas une patrouille de Gatsia 2 keletigi a mené une offensive contre les groupes armés terroristes le mercredi 3 août 2022 cette offensive du nouveau Getia keletigi visait à stopper et neutraliser tous les matins où la sormada fait journal de fede où tagale Keletigi a mené, comment on appelle là, cette mission de Gatsia Keletigi menée par le capitaine Bourama Binima a permis de récupérer 13 motos, un PKA, un FMM, 2 carabines, 10 fusils de chasse, des cartouches en vrac pour des fusils de chasse, 4 donateurs, 5 talkie-walkie, chargeurs et matériel. Le commandant sous Gatsia, le chef de mission, le capitaine Bourama Mina, a jugé cette sortie exaltante. Toute la, comment on appelle là, toutefois, il a invité ses hommes à redoubler d'efforts pour la stabilité du pays. Comment bana peu, ayada la, ou bien terrorisme mana ni fait Mali surasu ba boshula, ou mana ni wariye ba boshula. Ah Mali surasu ala ka baraka do la de, terrorisme era ta do kube koko kabili sa. Si ça ou bien ta mine de douana goudron du koro, mine artisanalou. Malion en pe kan tege de ñogo manga armée deme na somina mogo mina tro ka abe goudron dala abe ka feno ka terrorisme ka stratégie ko mi tro kata min do goudron na donc na be teme tro mobile be ele goudron ka tro abe exploser o de ke kanga police do bonne uni la kuchala yoro la ala ka hinula malien avion kura mi soro mina avion une photo fana gira aula ñu de fo bela jelengena ala be Mali fa krabe Mali fe malien en be ka wuli Air Côte d'Ivoire imaye ali emsanga problème na France bora ki da do fa la tuguni. Donc, Francis Clark a fait ko wa irisu ka surasu kani Mali surasu kol de Mauritaniens fa ou talo rapport fana bla RFI sans fait au bé propagande de ali armée reflexano ko les femmes de l'emprise de Tessit cercle d'Ansongo sont en train de repousser une attaque des terroristes lancée il y a plus de 40 minutes à Bella de l'Esebene Flené. Donc anga surasu beka attaque ou contre fambe kita mara fana tuguni Malien ou tara attaquer ke kita mara fana la aya la je kita surasi munu me kita ni doyen ni police nu ol de flene ou ye terroristes poussé Malien ou ye terroristes ka fembe bosula a fait mena be photo ira aula sanno ngate marfa kisela ni kera kita di ou ye terroristes gen ku ka marfa kisela be bosula ni kera kita mara de la angate donc ayoro semene fle ayoro la amuno oro fana kalam info attaque des eaux forêts de donc quoi des eaux forêts de Sanankoro Kita ce matin vers 3h30 du matin grâce au courage et à la détermination de l'adjoint Ladi Sanogo et ses hommes. Après 30 minutes d'échange de tirs, les assaillants ont été mis ont été mis en déroute. Dieu merci. Aucune victime ni dégâts matériels n'a été signalé. Bravo nos voyants soldats de la protection de la terre. Qu'Allah protège le Mali et les Maliens. Source, notre frère Mamadou Sibi. Awa ose foro flede. Kita ose foro de wula kata tasuma da terusu ka photo flene Malien. Kita kaou ala ka barka du aula. Segu kaou aka duo minena. Malien avion kura mi sura mena avion kura photo fana ida aula au bena nison jabi. Avion yere barada avion do ye barada menede. Awa avion fara flene mena video yere ida aula sa ambe je kula de nyongo fe. MiG 35 aya la je. Ne Mali avion kura indi. Mali avion kura indi fleta. Avec démonstration n'attendons.
ne Mali ka migi kura de Malien de be ka boli ta irisite ka boli de Malien de flem Mali migi kura Mali avion kura mi sa migi kura Malien den de flem Mali migi kura abe ka boli bi ka fanyana antara anyanga pilote formé irisu ka dugula mais sigi kuma nga Mali yɛrɛ de u bila ka t'u former irisila kana n'u ye Mali kɔnɔ Malien olu de filɛ ka migi ta ka kabako da migi kan Malien u bɛ sur le terrain de a yɛrɛ k'a lajɛ Malien de filɛ ka migi manier a sago la ta MiG 35 a bɛ baara kɛ hali dibidibi la hali ni san bɛ kana a bɛ baara kɛ hali ni su kora dibidibi la a bɛ terroriste yɔrɔ ɲini k'a yɔrɔ ye an ka nin yɔrɔ lajɛ. Malien de filɛ ka migi boli ta. Ni Malien de filɛ migi kɔrɔta a bɛ ka migi Maliya sago la ni Malien den de tantɔ Malien avion kura min san a y'a mankan dɔrɔn lajɛ dɔrɔn ni ye kabako de Malien walayi ala bɛɛ ka partager Malien den de filɛ migi kɔrɔta a bɛ ka Maliya sago la tan a yɛrɛ k'a lajɛ dɛ ni Mali pilote dɔ de ta a bɛ ka migi Maliya sago la Malien bɛɛ ka nin yɔrɔ partager c'est très important ni Mali ka avion kura de ni avion bɛ boli hali dibidibi la ni Mali yɛrɛ ka avion de a bɛ ka Mali drapeau de sɛbɛn tan cogoya la migi bɛ ka boli a bɛ ka Mali drapeau de sɛbɛn tan a yɛrɛ k'a lajɛ ni Mali ka migi kura in de Mali ye migi kura min san a yɛrɛ k'a lajɛ dɛ ni ye démonstration de tantɔ a taara fɔlɔ na dɛ a bɛ an bɛ yɔrɔ na sisan a taara fɔlɔ yɛrɛ la sisan nɔ a ɲɛ bɛ nin migi la ni mankan yɛrɛ bɛ terroriste yɛrɛ jatigɛ fɔlɔ a bɛ se ka baara kɛ hali dibi bɛɛ la a yɛrɛ bɛ ɲɛ b'a la dɛ voilà. Ne Mali avion Moussa Malien ko mardi do ko bena avion ira avion do ye bara damne déjà koyi avion min photo filɛ fa be démonstration na tanto Malien ni ala do mani ye avion do yɛrɛ bara damne sur le terrain d'abord avion do be bara la déjà donc a fɔ aw ɲɛna ay to ka armée ko mais siginga kuma ka ay to ka sɔrɔsiw ko ay to armée ko wallahi billahi anga ko be ɲalen do mais kɛlɛ mun filɛ kɛlɛ be tanta mais tiɲɛ de fana kɛlɛ be tanta parce que ali Mali et terroriste nous mata Burkina ou beta Côte d'Ivoire ima ali sano pour que ne ma faire un système de sabotage de le ka transition contre la wa a me orom na ça au moment où je vous parle Air Ivoire fana borani communiqué doyer ko carburant manqué le Mali aéroport la me orom na ko bi Alassane Ouattara bora ou be ka mogo jatige di ka keina fo Mali bena ci sisan non ka mogo jatige ka mogo la sra Mali nya Alassane Ouattara bora ayo communiqué min kala mena communiqué in kala ko Air Ivoire compagnie Badembe non on m'a communiqué blade Air Ivoire de Borassa non Air Ivoire Air Ivoire porte à la connaissance de ses passagers partenaires d'une rupture de carburant à l'aéroport de Bamako jusqu'au 15 août un communiqué conforme à celui de la compagnie malienne il y a presque une semaine le réserve en carburant à l'aéroport de Bamako a atteint son seuil critique, le ravitaillement des compagnies aériennes sur cette plateforme n'est pas garanti. Comme Mogoshi, comme Mali aéroport là, comme essentiel meke comment on appelle ou Mogobe ravitaillement meke avion là, comme descend Mali aéroport là. Donc on veut ka système de sabotage de dos. Voilà ça Mogo ka sera Malinya. On veut ka Mali la gauchi de, ka Malien de on a sera partenaire ou ka sera ngana Malinya. Aga foko Mali be insécurité là. Mali ka to nin cogoya la Mali économique ka bi u ka sɔrɔ ka bɛɛ turu ta ka bɛɛ da ko Assimi de nɔ don ko Choguel de nɔ don mais a tɛ marché an Malien an b'an ka autorité fɛ n'u ye mun kɛ n'a ma bɛn an b'o fɔ dɛ mais on est de cœur avec nos autorités de la transition parce que u ye sacrifice fɛn fɛn kɛ u y'a kɛ anw de ye u ye wulila u ye Malien denw sago de kɛ mais ni yɔrɔ mun fana man ɲi an fana b'o f'u ɲɛna sinon an tɛ dɔgɔ u la dɛ u bɛ système de sabotage de la dɛ u bɛ ka mɔgɔ bila grève la awɔ Malien bonne nouvelle filanan fana ye mun ye il y a une très très bonne nouvelle Mɔgɔ minnu bɛ ka taa dɔ fara an ka fɛnw prix kan Mali gouvernement bɛna sanction ta bɛɛ contre la Mali gouvernement ye fɛnw prix kuraw fɔ fɛnw prix kuraw bɔra sa nɔ Segu Tunkara bɛna bɔ k'a bɛɛ yira aw la Maliens a prix filɛ nin n bɛna prix fɔ nin ministre de commerce bɔra
ko ni mɔgɔ min mago bɛ malo la ko mala ko 350 000 ko malo tɔni kelen o ye 350 000 ye. Voilà, plus de plateforme détaillée 375 francs kilo. Donc comme malo kilo tɔni kelen ko bɛ bɛn 70 de ma. A bɔrɔ kelen 70 an b'an ka tɛmɛ o kan dɛ. Voilà, le sucre 23 000 o ye 4,600 ye. Voilà, 4,600. Sukaro kilo ye 4,600 ye. Voilà. Maintenant sucre importé, sukaro min fait importer le do. Ko kilo o ye 27 000 francs. O kilo ye 4,400 ye. Ko huile locale. Voilà, le bidon. Ko tout le bidon kele 18 000 francs CFA. O ye 1,600 ye. Tout le litre kele 1,600. Huile importée. Tout le monde importé là au kilo au litre kele o ye 2,400 ye. Farine bleue, farine kele o boro kele o ye 5 de foi manga faruka. Ko burukala kele 135 francs CFA. Burukala kele manga teme 135 francs CFA. O so te bisa banduru de. Voilà. En dégele anglais là quoi ba ke tout. Donc o burukala kele bisa banduru de. Voilà. 35 francs voilà. Voilà. Et aliments bétail, ciment local, ciment 105 000 francs CFA la tonne. Ciment tonne 105 000, oyewa mouran ani wakele. Voilà. Ciment importé le do, oyewa 115 000 francs CFA, oyewa mouran ani sabadi. Donc à fort bela jelengena. Nouvelle demande ka fort malien den bela jelengena. Gouvernement bora ka prix fond marchandise bela. Awani mogo bora ka dofra au prix kan. Aye gouvernement wole aye police wole ou ba kata gendarme wole o tigi be ko wara de la gouvernement ya ka prix be fo metla ka publier akacha a détail do bala ntise ka be fo ya ora me metla ka blanga page ça fait malien o de kundo abe bo video la ala ka here ke mali a bonne fête.